alamisa donna février kalo tile 25 an balimaw aw bisimila malakcuka don kibaru kɛnɛ kan bi kibara mun b'an bolo ka da kulu kan o de ye mali sanfɛ kalansoba saba bɛ yen nɔ ni o ye SNEC SINESUP ale ni UG olu bɛ barabila kudayi dɔ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ mali sanfɛ kalansoba saba SINESUP SNEC ale ni UG olu kɔni talen bɛ barabila kudayi dɔ la ka sababu kɛ bɛnkan dɔ kɔni bɛ u ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛ olu kɔni ma se ka sabati u ka laɲiniw na a kumaba dɔ kɔni ye mun ye école karamɔgɔw olu ka heure supplémentaire bɛ se ka sara u ye cogoya min na ni o kɔni ye waatiw kɔni ye u ye minnu kɔni baara mun kɔni kun tɛ u ka baarakɛ wagati kɛrɛnkɛrɛnlen kɔnɔna la ale ni fɛnɛ n'i y'a ta ka lajɛ ko jamana kɔni ka kalanden minnu kɔni bɛ taa UG la ko olu kɔni bɛ don UG la ni ɲɔgɔndan dɔ kɔni ne ye ko o ɲɔgɔndan in kɔni bɛ kɛ ni biki ni fɛn ye nka ɲɛmaaw kɔni y'a laɲini k'a fɔ ko u bɛna o test d'entrée kɔni kɛ bɔlɔlɔ kɔni sanfɛ ni o ye test en ligne ni kalanden minnu kɔni bɛ fɛ ka taa UG la ni olu kɔni bɛ u sigi u ka subahana mansinw kɔni kɔfɛ ni ka se ka ni ɲɔgɔndan in kɔni kɛ cogoya min na o kɔni ma bɛn UG école karamɔgɔw ma o kɔni fɛnɛ bɛ u ka wulikajɔw la ni école karamɔgɔ ninnu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye olu kɔni talen barabila kudayi la ko fo ka taa fɔ olu kɔni ka laɲiniw kɔni sabati la wagati minnu kɔni na wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye dɔgɔkun tɛmɛlen siraba kasara dɔ kɔni kɛra Bankasi ni a yɛrɛla k'a fɔ ko mɔgɔ 7 olu bɔnɛla u ni na wa mɔgɔ 12 olu fɛnɛ joginna kibara mun sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko dɔgɔjɔ mobili dɔ ni o kɔni tun bɛ ka bɔ Bankasi ka a kunda Bamakɔ kan ko o kɔni yɛlɛmalen filɛ n'a yɛrɛ ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ 7 bɔnɛ ani na mɔgɔ 12 olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginna ko maa minnu kɔni joginna olu kɔni caman taara Bankasi o kɔni kɛnɛyasoba la ko minnu kɔni fɛnɛ juguyala kosɛbɛ ko taakɛla ni olu ye Mopti ale fɛnɛ kɛnɛyasoba la sere dɔw kɔni ka fɔla ko bolikojugu o kɔni de kɛra ni mobili in dafiri sababuya ye nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ senna ka se k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ ni sababu wɛrɛ tun bɛ ni mobili in kɔni ka binni la kibara wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da u tulo kan kibara wɛrɛ m'an bolo ka da u tulo kan o de ye dɔgɔfiriba ni ale bɛ Tɛnɛnku marabolo la bingalikɛ wale dɔ kɔni taara ka ɲɛsin yen duguden dɔw kɔni ma ni a yɛrɛla k'a fɔ ko maa 2 olu bɔnɛla u ni na kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa jugu dɔw kɔni de taara dɔgɔfirika dɔw kɔni sɔrɔ u ka foro kɔnɔna la ni ka sɔrɔ ka marifakisɛ kɔni cili daminɛ ni duguden ninnu kɔni na o kɔni kɛra sababu ye ni sɛnɛkɛla 2 olu kɔni bɔnɛla u ni na wa maa 8 ɲɔgɔnna olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginna k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko dɔgɔfiri ale ni a lamini dugu ko olu kɔni bɛ kamanafili de la ka sababu kɛ lakanabaliya ye ko a duguden walasa olu kɔni ka se ka taa u ka baaraw kɛ ko o bɛɛ kɔni de ye kamanafili ye sabula jatigɛ wale tabagaw ni olu kɔni ɲɛdara maa min kan u bɛ bingalikɛ wale ta ka ɲɛsin o tigi ma kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye tarata don février kalo tile 23 jatigɛ wale tabaw olu kɔni taara ni baɲumankɛ tɔn dɔ kɔni baarakɛlaw ye kibara min sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko baɲumankɛ tɔn kɔni bɛ Mali kɔnɔ ni ale kɔni tɔgɔ ye Médecins Sans Frontières ye MSF ko o ka baarakɛla dɔw ni malidenw yɛrɛ kɔni kun don ni olu kɔni ka baara bɛn don ka dɛmɛ don malidenw kɔni ma jamana fan bɛɛ jatigɛ wale tabaga dɔw kɔni de filɛ ka bingalikɛ wale kɔni ta ka ɲɛsin olu kɔni ma kerira ni o bɛ Tɛnɛnku fɛnɛ mara la ni ka taga ni maa kofalen ninnu kɔni ye a yɛrɛla k'a fɔ ko ni mɔgɔ ninnu kɔni tun bɛ u yɛrɛ ka baarakɛ mobili dɔ kɔni kɔnɔ ko cɛ 4 ale ni muso dɔw kɔni kun don ko jatigɛ wale taba ninnu kɔni ko u ye muso ninnu kɔni labila ko nka cɛ 4 olu ni mobili o kɔni tora u bolo yen nɔ an bɛ wagati min na i ko sisan maa kelen minnu kɔni ye Médecins Sans Frontières baarakɛla ninnu kɔni minɛ a ma sɔrɔ ka dɔn mɔgɔ minnu kɔni don nka kibara wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da o tulo kan an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce an ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ